kun bɛ n kan bi dɛ o ka di. An tile baba kuma tan. An b'a ni tile Isa. Isa ne de k'i ma n ko n'i ka wolosɛbɛn banna n ko n b'i wele k'a d'i ma walima k'a di Juba ma. Baba kuma tan ne ma n'an ka wolosɛbɛn ko la koyi. N ko ne nana n ka muso ko de la muso tɛ ne bolo yɛrɛ. Muso ko yɛrɛ de wa Isa. O tuma ne ni muso mankan de. Isa ye ni muso ka kan. Isa ye ni muso ka kan yɛrɛ de. Nka o sɔn ka nɔgɔn. I b'i jija i bɛ t'i ɲɛnakala dugu kɔnɔ ni muso o muso bɛnn'a la nana ye ne b'aw furu. N tɛ baba kuma tan ne tɛ taa ɲɛnakala dɛ. Muso minnu bɛ dugu kɔnɔ fo purusiri papiye t'u la kɛ. Puis n'u bɔ t'u cɛ la k'u di cɛ wɛrɛ ma. I b'o kelen di ne ma. Hali bɛ ka ne ta kɛ fila ye. U ka ca kojugu yɛrɛ dɔn mugu kɔnɔ. U ka ca. Isa n'o kɔni don wa a ti mɛn b'i wele o ko la ya mɛn Isa i hakili tigɛ o kan o bɛ d'i ma. I ko ti de baba kuma tan. I hakili tigɛ o kan Isa. N ka taa to wa. Baba kuma tan. Baba kuma tan wa ne taara. Baba kuma tan. Baba kuma tan. Kasila idade Juju idade Bembe kasila idade Juju idade Chuchu idade Dembe kasila idade ni tɛ ɲagalala bɔ ye ne ma ne de ma bɔ k'a fɔ aw ye ala ma mɛn ko n tɛ fɛ ka baganw ye bajanbilaya a yaala la dugu ɲɛfɛ ten a tɔ ye sa aw cɛw de bɛ sagaden ta k'o bambara aw disi kan ka yɛlɛ ka ne komanda maga ɲagarila bɔ. Komanda o tɛ. O tɛ mun don. Ne bɛ k'an ka laadalako de lakile. Laadalako donc aw ka laada ye ka fanga sɔsɔ ka fanga kan sɔsɔ ni ka tila ka fanga ɲagarila bɔ. Ayi. hali k'a dan ni saga in bɛ se ka bana minɛ se ma n'an y'o bila kɛrɛfɛ a bɛ mun se dugulen tɔw ma dun e b'o dan dɔn. Ne m'a dabɔ o kama. I m'a dabɔ o kama i m'a dabɔ mun kama a bɛ tɛmɛ o kan bi. Garde. Oui, mon commandant. A y'a minɛ ka taa n'a ye. Sergent, a minɛ ka taa n'a ye. En vos ordres. Ayi sabali a ye mago to. C'est quoi ça? Ne karamɔgɔw n b'aw ka sira kan sira min ka jan o ka kɛ sira surun ye min ka surun o ka to surunya la sira ɲugun ye. Takula bɛ yen takula dumanba a ye na takula san takula bɛ yen. Takula tigi. Takula kɛmɛla di yan. Takula de ka di wa takula tigi de cɛ ka ɲi wa najɛ i ta ye cɛɲa dan ye i ɲɛkisɛ i nunkala ayi ni ne ye ɲɔgɔn muso sugu sɔrɔ ka bila n ka so hali n tɛ bɔ n siso da fɛ najɛ. I ka wari minɛ ka bɔ ne la. Ka ne furu ka don e ka so ja ne na sa cɛko fɛrɛ la dɛ cɛbakɔrɔ lankolon n k'i jɔlen sɔrɔ n da laban nin. n ka cɛ fo an ka fu siri nin ka ko dan na de k'an to kucala n ye n ka cɛkɔrɔba dɔ ye muso minɛ fura duman duman di ne ma mais a y'a fɔ n ɲɛna ka gɛlɛya ma ko n kana tulonkɛ kɛ fura in na dɛ ko n kana fura in kɛ tulonkɛfɛn ye ko n'a ma ɲɛ n b'a kɛ muso min na dɔrɔn fo n k'o furu de a yɔrɔnin bɛɛ
an ye fura in lajɛ wulu dɔ la wulu in tilenna ka yala a nɔfɛ et puis fɛnɛ a y'a fɔ an ɲɛna ka gɛlɛya ma ko ni fura in ma nafa ɲa ko n ka segin ka taa ɲininka ko a fɛnɛ bɛ taa karamɔgɔ ɲininka awɔ et puis fura in n'a ma ɲa a bɛ kɛ muso la a bɛ kɛ a tigi yɛrɛ de ɲɛna a tɛ k'a kɔfɛ dɛ a tigi yɛrɛ de ɲɛna i bɛ kilisi in fɔ a ma a b'a minɛ n bɛ n ka cɛ kana foyi fɔ n bɛ mɔnɛ bɔ i la sisan. lajɛ muso kalabanci muso cɛbonyabali cɛnɛni muso wuli i ka tugu n kɔ i b'a fɔ wulu bɛ tugu a tigi kɔ cogo min na n ka t'i kɛ n sago ye. ne ka wuli ka tugu e kɔ taa tiɲɛnen kɔrɔ muso cɛ bonyabali o bɛ aw de ka so muso kalabanci o bɛ aw de ka so ni y'i jɔlen sɔrɔ n da la n bɛ n pugo sɔɔri la sisan. a ye sabali ne bɛ muso in dɔn e bɛ ne dɔn kosɛbɛ e bɛ ne dɔn min mana tɔgɔla malifani sɔrɔ o b'o gulon a kɛrɛ la ka yala mɔgɔw nɔfɛ fugusa ka sɔrɔ a tɛ se ka hali jugu ni faga kungo kɔnɔ n k'i sɔrɔ n da la k'i bɛ n dɔn n bɛ ten ci ɲɛ kan. ten tɛ se ka ci ne ɲɛ kan. ne ye ten ci mɔgɔw ɲɛ kan min ka girin ni e ka ta ka segin. ten tɛ se ka ci ne ɲɛ kan. ten tɛ cɛ ɲɛ kan daliya jumɛn b'e bolo ko ten tɛ cɛ ɲɛ kan. daliya min bɛ ne bolo ne taamana ka fɔ kungo kɔnɔ tomisiw kɔrɔ fo yan o kama ten tɛ se ka ci ne ɲɛ kan. n kɔrɔkɛ n bɛ kulonkɛ de l'i fɛ sa takula dɔ minɛ i ka t'o sama so. ayi ne ta kun tɛ takula ko ye dɔ minɛ sa. ayi ne ta kun tɛ takula ko ye ne tɛmɛtɔ de don. ne ka yɛlɛmani kɔnɔ ni ne ma nin ye ne tɛ se ka taa so. i ka kɔnɔ filɛ i bɛ mun fɛ o fɔ n ye n k'o k'i ye. ne tɛ fosi fɛ ne bɛ e yɛrɛ de fɛ k'i kɛ muso ye. ne aw adamadenw ani anw an tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye. i tɛ dɔwɛrɛ sogo yɛlɛma kɔ koyi n'i ma sɔn ne ka furu ma n b'i kɛ kunce su ani dafara cu ye sisan n b'i faga. n b'i deli ka na faga n bɛ sɔn i ka fɔlen ma nka an m'an kale ɲɔgɔn ye. k'an kale ɲɔgɔn ye. ne ka kɔnɔ ninnu kan n bɛ sɔrɔ ka k'i muso ye. n sɔnna. i ka kɔnɔ da. fɔlɔ i t'a fɔ mɔgɔ si ye ko ne ye sogoma yɛlɛma de ye. n t'a fɔ mɔgɔ si ye k'i ye sogoma yɛlɛma ye. 2
i tɛ donsoya kɛ tuguni fo k'i sa. Najɛ n sɔnna fo ka n sa n tɛ donsoya kɛ. Saba an tɛ ɲɔgɔn janfa. fo ka n sa n tɛ janfa. sisan n kɛr'i muso ye. wuli an ka taa so i ka bila n ɲɛ.